Bamanyare cɛ ani muso denmisɛn ani mabakɔrɔba amunu bɛ kan lamɛn ni waati na an b'a fɔ ina bɛɛ ni sɔgɔma min bɛ tali kɛ kunnafoni sɛbɛnw gafe minnu bɛ yen ni olu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an y'a kanu k'u lakali aw ye ni waati de kɔnɔna la o la an sigira kɛnɛ ka ladala ko dɔ an fɛ yan nɔ don o don ka tan dɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma ni ala ma foyi kan na an bɛ ye kɛnɛ in ka gafe ninnu k'u lakali aw ye o la an sigira kɛnɛ ka baara taabolo bi sɔgɔmada in na kumaso kɔnɔ Amadu Jalo ka farantɔma kan Amadu Tolo Bokar Traoré Grand B ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la yana an ka don gafew kɔnɔ an bɛ kuma munumunu Tolo i ni sɔgɔma Amadu an b'a f'i ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ yen alhamdulillah tɔɔrɔ si tɛ yen alhamdulillah tɔɔrɔ tɛ yen tɔɔrɔ si tɛ yen tɔɔrɔ si tɛ yen an b'a fɔ ten d'accord ni ko ten tɔɔrɔ ni tɔɔrɔ tɛ yen an b'a fɔ ten o ye tiɲɛ na ni maa kɔni wulila ni dugu jɛra ka ban Amadu k'i ɲɛ yɛlɛnna i ni ka kɛnɛ ka ban a fɔ ko alhamdulillah o kɔni o ye koba ye o ye ko belebeleba ye maaw bɛ ɲinɛ o fɛn kɔ miliyari t'o sɔrɔ kɛnɛya Tolo ka wuli k'a sɔrɔ e bɛ ka fiɲɛ sama k'a bila kosɛbɛ ka wuli k'a sɔrɔ i jɔlen de i sen fila kan e bɛ dumuni kɛ maa t'a don i da maa t'i wuli k'i sigi a tɔgɔ di maa t'i tɛgɛ minɛ ka taa ɲɛgɛn na maaw ka kɛ to Tolo e bɛ kuma maa tɛ foyi don i da la kosɛbɛ cɛ o ye alhamdulillah belebele dɛ a tɔ bɛɛ ye ko wɛrɛ ye Tolo fɛn fɛn bɛ na o kɔfɛ kosɛbɛ ala yɛrɛ o ye ala ka o bɛ n'a fɔ bunisi de kɔ kosɛbɛ kɛ o ye bunisi de farangaw de nafolotigiya mobilibatigiya mototigiya so ɲumantigiya a donna ta a bɔra ta Tolo ni ala ye bunadamaden da a ma fiɲɛ k'i la ka a min kɛ kɔngɔtɔ ye don o don ni wulila a fɔ alhamdulillah donc an bɛ ala fo kosɛbɛ ka barikada Tolo an sigira kɛnɛ kan an tɛna kuma in bila dagirindala bilen sabu waati bɛ ka taa kunnafoni sɛbɛnw b'an bolo an bɛ taa bi fan fɛ ale bɛ sɔrɔ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Joliba FM kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni an bɛ don kɔnɔna la o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako Tolo a kumana Soir de Bamako y'a jira k'a fɔ min ye ko danayabaw bɛ ka di premier ministre fɛ ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye ka sababu kɛ gouvernement kura min ni bɛɛ lajɛlen sigimɛ ka o kɔnɔ gouvernement in ko a tɛna mɛn bilen kari nata in o na k'a mɛnnenba yɛrɛ ye Choguel Kokala Mayiga ye nin fɔ gouvernement min ni bɛɛ lajɛlen sigimɛ k'a kɔnɔ bi yɔrɔ yanni o cɛ ɲɔgɔn ye minnu bɛ yen ni CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni ye tile fila kɛ Mali la yan nɔ ɲɔgɔn ye olu hukumu kɔnɔna la ani Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye kununko cɛ min ye nin ye ni fasiri ka kuma la politikima jolen don wa ale de ye M5 ko bɛɛ lajɛlen ale de y'a sama ka se fa filɛ yɔrɔ min na nin ye Choguel Kokala Mayiga bi kotigiya b'a bolo n'o ye premier ministre ye a jala k'a fɔ gouvernement min ni bɛɛ sigin bɛ k'o kɔnɔ gouvernement in ka kɛ gouvernement dayɛlɛlen ye n'o ye gouvernement inclusif ye bɛɛ lajɛlen ka don a kɔnɔna la a tɛna kɛ i n'a fɔ maa kelen kelen e ka wele ne ka wele bɛɛ ka wele o tɛ Tolo nka an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu minnu kɔnɔna la n'an bɛ se ka danaya da o maaw kan an ka nɔnabilaw olu ka ye gouvernement in kɔnɔna la o de la premier ministre kura ko fo ni jamanakuntigi yɛrɛ ni o ye Asimi Goïta ye fo n'a nana ni hakilila wɛrɛw ye dɛ n'o tɛ Choguel ko ale kɔni bɛ baara min na nin ye a sigima ka yanni kari cɛ gouvernement kura o maaw tɔgɔw na da maaw tulo kan a y'a jira k'a fɔ gouvernement in kɔni tɛna kɛ gouvernement datugulen ye k'a fɔ de ko ɲinɛ bɛna kɛ maaw kɔ o tɛna k'a la bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ gouvernement in kɔnɔ wa a y'a jira k'a fɔ fana dɔgɔkun 6 gouvernement sigilen kɔ a n'a ka dantigɛli min n'a bɛ o kɛ CNT maaw ɲɛma n'o ye déclaration de politique générale ye ko a na o fana kɛ dɔgɔkun 6 gouvernement sigilen kɔfɛ Choguel ye nin kuma fɔ wa ka dantigɛli yɛrɛ k'a la a y'a jira k'a fɔ fana ko gouvernement min n'a bɛna sigi nin a tɛna kɛ i n'a fɔ tɛgɛ bɛna biri a da la k'a kɛ de maa damadɔ de ka nafa bɛna bɔ a kɔnɔna la Choguel ko a tɛna kɛ i n'a fɔ fana ka gouvernement in ka kɛ i n'a fɔ malidenw tɛ u yɛrɛ y'a kɔnɔna la walima ka yɛrɛ ko
nagakoroko k'o kɛ fɛn min ni o bɛ kɛ yanga fɛn ye a ko ni gouvernement min bɛna sigi tolo ko u bɛna Mali an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la k'u bɛna gouvernement in de bɛna kɛ sababu ye k'a bɔ a kɔnɔna la Choguel ka kumaw de ye nin ye a tilala k'a fara kan tuguni hakilila jiginna min ye PM kura ye n'o ye premier ministre kura in ye ko lɛri o lɛri ale yɛrɛ ni Assimi Goïta bɛ ɲɔgɔn ye walasa baaraw kan ka taa cogo min na hali kalata minnu bɛ yen ni olu bolodalen don yɔrɔ o de ye ko in na belebeleba yɛrɛ ye kalata ninnu ka kɛ a kɛ waati la a kana sago ka taa fan wɛrɛw fɛ kalo 18 min fɔra yɔrɔ a tɔ tora kalo 9 ye kalo 9 in tolo k'u bɛna a lajɛ a kɔnɔna la baara o baara bɛ yen n'o ye kuntilenna belebelebaw ye i n'a fɔ accord d'Alger ka sigi o ko kunna k'o lajɛ ani kalata minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ ka jamana fan bɛɛ lajɛlen lakana jamana dugukolo yɔrɔ si kana kɛ yen ko o ka tila an na o ka kɛ bamajimaw sago ye baara ninnu o tɛ lakana ye wa a bɛna ɲɛsin olu de ma don nataw la o ye jigisigi kuma ye ale soir de Bamako kelen in kɔnɔna la a jiralen bɛ k'a fɔ tolo an ka jamana in ɲɛnaminifɛn n'a ma kɛ a bɛ feere yan i b'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ yan ka taa fan wɛrɛ fɛ min ye office central de lutte contre les stupéfiants ye n'o ye OCS maaw ye ko u ka jɔnɲɛmisɛn u y'a fili a binna cɛ dɔ kan san 30 ɲɔgɔn na min ni ale ka baara tɛ foyi ye drogue cɛjugu feereli tɛgɛ kɛra la o office central de lutte contre les stupéfiants maaw fɛ a jarala k'a fɔ colonel Adama Tunkara ale min bɛ OCS kotigiya la bi juin kalo tile 3 tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 16 Amdalayi ACI la jinɛ sokala min ye ni o bɛ Gambi tɔgɔ la ko u taara cɛ in sɔrɔ yen n'o ye Bamba Traoré Bamba Traoré a mɛnna baara in na kosɛbɛ drogue feereli tolo o de y'a ka baara ye u taara sɔrɔ ko cocaïne kilogramme 1 ani gramme 400 o de b'a bolo tolo n'a wari dafura ye ni dabali bɛ ban cocaïne ja maaw b'a don a feereli la kilo 1 tolo kilo 1 min yera a bolo ko a bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 400 de ma fɛn kelen kilo 1 Amadu a ko ma nɔgɔn koyi a ko ma nɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la a maana fɔ k'a jo la hawta tolo o sɔrɔla a bolo wa nafolo kasabi caman fana sɔrɔla a bolo sefa wari miliyɔn 19 ani a n'a kunkanfɛn o fana sɔrɔla a bolo siganama min ye nin ye a jarala k'a fɔ OCS ma olu kɔni ye tɛgɛ k'a la a sɔnna a yɛrɛ ka jalakiliw ma a kɔni bilala procureur de la République près du tribunal grande instance communicati procureur a sera sɔrɔ la a bilalo ka bolo kan o kɔni o n'a sariya bola k'a ka kan ni min ye o na d'a kan ko nka nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye tolo kabi san 2014 OCS ma u bɛ cɛ in dɔn kosɛbɛ sabu ko drogue cɛjugu yera a bolo san 2014 waati a kun bɛ k'i kunda Faransi jamana kan ni o drogue ye fana a jarala k'a fɔ maa don maa min ni dunan tɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye office central de lutte contre les stupéfiants cakɛda min sigilen don ɲɛnaminifɛnw kɛlɛli la ani k'a don an ka jamana kɔnɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ u ka tɛgɛ kɛ a la a jarala k'a fɔ mai kalo tile 29 a n'a tile 30 o ye hakililajigi ye OCS ma u ye wulikajɔ dɔ kɛ sɔgɔmada yɛrɛ fɛ daba o filɛ nin cɛlɛ ale commune rurale kɔnɔna la ani Bamako cɛ kilo 60 ɲɔgɔn na ni jateminɛ kɛ Bamako ba numan fan na kini yan fan OCS ka cɛden minnu bɛ yen u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛnaminifɛn min bɛ n'u k'a ma ko chambre indien o biriki 3,000 ni 773 ani chambre indien o tɔni 5 ani kilogramme 720 fo ka taa se fɛn wɛrɛ ma u b'a fɔ min ma ko sketch o biriki 500 ani 67 u y'o fana minɛ a bɛna fɔ waati laban in na o OCS ma u bɛ wulikajɔba de la tolo ni ɲɛnaminifɛn ninnu minɛni n'an ka jamana kɔnɔ tolo halisa yan'an ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ cɛ dɔw bɛ yen u k'a ma ko Bayi Aga Bakabo nin ye maa ye siganama belebeleba min na
a fɔra ko Faransiga kunnafonidila 2 min ni olu fara Mali kɔnɔ yan san 2013 ne kan ye Claude Verlon ani Chrysler Dupont ninnu ye Faransiga kunnafonidilaw ye minnu ni u fara Mali kɔnɔna la yan Kidal mara la a kɛra san 2013 waatiw nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna a waati fo ka na se sisan ma maa jɔnjɔn kɔni ma dɔn maa min bɛ yen ko o de sen yera fali na ko nka Faransiga kɛlɛcɛw n'o ye Barkhane maaw ye k'u ye wulikajɔ u ye gosiliba dɔ kɛ kɔsa in na min bɛ tali kɛ Gawo mara la k'a kɛra sababu ye an ye cɛ min tɔgɔ fɔ sisan ni o ye Bayi Ag Bakabo ye ko gosili in kɛra a sababu ye wa maa dɔ fana maa min ni ale de tun ye siganama belebeleba ye min na a sen yera kɛrɛnkɛrɛnnenya la Chrysler Dupont ani Claude Verlon olu fali la yɔrɔ a waati kɛra Kidal marabolo la Tezana Waten an'o man jan san 2013 Novembre kalo tile 2 Kidal mara la RFI ka ni kunnafonidila minnu ye ni n'a jirala k'a fɔ kunnafonidila gɛlɛnw de don se yɔrɔ la yɔrɔ min ni tolo a kunnafonidila caman a tɛ k'u la u ka se yen nɔ min ye Azawad yɔrɔ minnu bɛ yen ni u b'a fɔ ko ye rebelles yɛrɛ dagayɔrɔbaw ye a jirala k'a fɔ maa dɔ de bɛ yen min ni ale kun ye rebelle cɛ gɛlɛnba ye ko kunnafonidila 2 in kun bɛ fɛ ka olu de ɲininka o de ɲininkali hukumu kɔnɔna la marifakisɛw y'u sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na ye Bamanciw kun bɛna u ta de ka taa n'u ye nka na kɛ Bamanciw ka mobili de tiɲɛna a yɔrɔ in na ye yanni u ka taa n'u ye u kɔni filɛ nin ka marifa ci ninnu na k'u 2 bɛɛ fa sɛgɛsɛgɛli kɔni nana kɛ fo ka na se sisan ma maa ma ye maa ma dɔn nka min ye siganama fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen n'o ye suspect numéro 1 ye o ye Bayi Ag Bakabo ye min ni Barkhane maaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye kɔsan in na yɛrɛ Gawo mara la ko ka a bɔnɛ a nin na kuma ye nin ye kuma damadɔw don an ye minnu bɔ soir de Bamako kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM kunnafonidi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana tolo a jirala k'a fɔ ko min ye tolo Mali tɛ dɔn ka ban dɛ kosɛbɛ an ka jamana in fɛn fɛn mana kɛ i b'a sɔrɔ ɲɛkurajɛgɛ dɔw bɛ wuli u ka fari da fari min ni o ye taɲini yɛrɛ fari kosɛbɛ tolo mun bɛ senna Mali kɔnɔ yan kabi waati jan ni maa kɛra Ala ye nafolo nɔgɔya ye walima ni jɔyɔrɔ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ jɛkulu dɔw minnu bɛ wuli k'a fɔ an bɛ club de soutien sigi walima an bɛ karisa senkɔrɔmadon dɔ an bɛ karisa tɔgɔ fɔ ka tɔgɔ ja fɔ tolo dɔwɛrɛ tɛ min b'i bolo o b'o de nɔfɛ an y'i ka maa ye Fasiri ka kuma don Nouvelle Horizon a ko an bɛ ka min jateminɛ sisan min ye jɛkulu ye association de soutien caman minnu bɛ ka bila sen kan hali maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'u kanbɔ fanga nɔfɛ sisan a caman bɛ yen nafolo de b'u kunna jɛkulu caman bɛ yen minnu bɛ ka u senkɔrɔmadon don a jirala k'a fɔ nin waati in na musow ni cɛw caman de ka ca a ko la ni dun ye jateminɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan a caman bɛ yen tolo u bɛ don i ka de ka bɔ n'i ye u b'i ka nafolo minɛ o maa kelenw minnu bɛ tɛgɛrɛ fɔ i ye bi ko an bɛ karisa dɛmɛ o maa kelenw ni u yɛlɛmana ka buloki wɛrɛ don a kana bali la dɛ a dun wale tolo o tɛ fɛn min ni o kan ka garabu kan ka don a la an ka jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ politikimaw caman bɛ yen minnu ni u b'u disi gosi ni waleya ye i b'a sɔrɔ u bɛ jɛkulu sigi k'a fɔ ayiwa an bɛ karisa senkɔrɔma don walima karisa ye nin ye nafolo b'a bolo association de soutien a karisa tiɲɛ yɛrɛ la tolo fɛn don min ni dɔwɛrɛ foyi tɛ fo ka poche fa walima ka min bɛ karisa bolo boliboli la o nɔfɛ ka se ka o minɛ ka bila kunna o dun nafa t'a la i ka fɛn kɛ i ka hala tigi i ka dɛmɛ baara la walima i ka tugu a nɔfɛ ka baara kɛ a bɛ fɛ ka kɛ cogo min na o ka fisa ka jɛkulu sigi karisa an bɛ fɛ ka nin kɛ i tɛ wari d'a ma an ka nin kɛ walima nin ko in bɛ senna e ye marraine walima e ye parrain ye o n'a damana kosɛbɛ a bɛ fɛn bange an ka jamana kɔnɔ yan tolo min ni o ye baarakɛbaliya ye a jala k'a fɔ hali colonel Asimi Goyita kɛ min ni ale yɛrɛ sigira kosa in na jamana kuntigiya la a furumuso ni o ye Madame Goyita Lala Jalo ye fulamuso don a jala k'a fɔ ko jɛkulu wulilen don club de soutien minnu ko u b'a senkɔrɔma don aw b'a senkɔrɔma don mun na yala n tɔgɔma
jamana in amana uta don yere al doni uta don yere fami a ye tele yere la folo asimi kalinga shenke domina don folo de mawye muso yin ni be maka nyini feno ina tika fa iwa jogor ma doni bari jamana kuntigi ambe domina gobi o furu muso do o re fora be a fora abana a jayira la awuli la ka wa deme aw ba jogor ma do jumela ali abi sigida mina tulo iba suro denguni konyo che anga karsa ke mareni ambe mun fa wadu ala kan sa wala ko ta barake anga barake na fa foyi tolo ale fasiri di seben kelen ni o nouvelle horizon yi ko minye barakela minnu bi kan bolo sokonna la no ye barakela demseni minnu bo tugu dawla kana an deme an ga so konna la tolo a jala ka fo ni hake ka kan kosebe nga jala ka fo danteme wale uni ka ubla barala danteme baraw Bamako ya sigi do kera sigi ni obe talike wala sa demseni nu bisika ka hake ubisika la fasa chomina o la barabulu da do bi komina projet protection des filles travailleuses domestiques nous comme FTD o sigi kera Bamako yanno juin kalo tle kononton kunwo yereke c'était des enfants na akunde wala sa kaseka maula donia ka fo barakela minumbe ambulo sogonna nuna tolo ubibo ka sigidaw la kana malikone ngafo Bamako ya dugubaw konna la ube barake so konna la nga hakela tolo uno ka kan mawdo minu ni mawere dewndo tiendo ubina fenyini na ubina warenyina nga ka kere tolo uni hake mankan wonma ka uni uti fangati se min koro ko takada uka jekulube mi sigira utola ni oye Association de défense des droits des aides ménagères et domestiques Adad Mali alena deme baw fukata se ediko Mali ani FTD nu olu de siginke wala saka seka kuna foni di ka jira ka fo ka nyema ere Adad Mali nyema madame Diallo sitan fufana alere ko niya ye uyeni siginke kabi samba flantan konoton akun jirala ka fo bina lainu ke wala sa anga sokono barakela nu biseka ka ke biseka diuma chomna ko nga coronavirus bana na chari mali kono ya kumika demeni nyina ko strategela maseka sira so ko ni sigida fla ubika bara nyeshi oma commune katani commune 6 ko sigida fla bara mbika nyeshi oluma bi ajala ka fo barakela minumbe ni olu banga sonu konala tolo akakan ufana ka ukamine maye wafana ukahake ukadi uma sabu maudo minu ni ubiboka na wari nyini nga tolo ka danteme wali fana ta ku segere ufana ka lajede mayini nouvelle horizon de afo la me baw bonya bala Joliba FM bi kuna foligafeo kuna fundi saba mbe ni oye le sori ale kumana tolo ajirala ka fo jien kila tomba o nyama ba ni oye Antonio Guterres ale bi toka gafe do boni oye rapport mi iba jira ka akonna la dorete lakana balia mimbe mali konnala ya ka jatemne ke binkani wali minu ni ulukera do farala ka wa do borala kaseka a jate don onga tare sabu eko binkani wali minu mbe ni ulube takanyishi finitigoma ani hali jamana de gwanza mfukata se kele chedna minu mbe mali konnala ya ko chama mbora ala kosaina wati labaina oni secrétaire général ya fo ko binkani wali minu mbe tabama chimonfe kanyishi finitigoma ko doni ko mbora ala onga ko halisa janto yere la okoro chuko kainde sabu Bamako manu ubika do fara usinoka kenela mali konnala siga somara ni samara fanfelaula gafe mi ni no rapport felefele mwa ani fla ajala ka fo akonnala minyi minusma yi uka keleche dina minumbe malila yano ajala ka fo ko olu danteme wale no attaquer o tan nani o taraka nyishi oluma ka soro dun ni yani gafe ka bo wati labona bi saba ani kononton o taraka nyishi mo ba yaka fo dobora ola ko nga manani o fatura ko stratégie la ma biduru olu jogina minye mali sorasu ye
a jala k'a fɔ attaque 25 o tara ka olu sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ dun yani o cɛ 49 o tara ka u sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ maa 2 olu bɔnɛna u ni na gendarme 2 ani polisi 2 min bɛ tali kɛ maa 55 olu fana jogina kosɛbɛ o ni secrétaire général ka kuma la a bɛ fɛ ka min fɔ o ye k'a fɔ de tolo n'i ye jatew ta k'a lajɛ hali n'a sɔrɔla bamacimaw u yɛrɛkɛlen don Moti mara Gawo mara Tombouctou ani fo Kidali mara yɔrɔ ninnu na a jala k'a fɔ jate minnu kɔni bɛ yen sisan o ye k'a fɔ Segu mara min bɛ tali kɛ Bamancia wale 21 o tara ka Segu mara sɛgɛrɛ 17 o tara ka Moti mara sɛgɛrɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan dantɛmɛ wale n'o ye attaque ninnu ye jatigɛ wale 57 o de tugura ɲɔgɔn na kɔsa in na marabolo ninnu na nka n'i ye yɛrɛ lakanakulu minnu bɛ yen n'o bɛ filaw ni dɔgɔnɔw tɔgɔ la a jala k'a fɔ dantɛmɛ wale ninnu hali a bɛ taga olu fana sɛgɛrɛ nka a bɛɛ lajɛlen jɔnni de tɔgɔ bɛ fɔ a la o ye Jama al-Nusrat al-Islam wal al-Muslim o ye jɛkuluba ye min bɛ silamɛya tɔgɔ la État islamique au Grand Sahara secrétaire général Antonio Guterres ka fɔ la wa k'u ka walejugu ninnu a bɛ ka wara ka taa an y'a fɔ ten Sikaso mara ani Sikaso mara la o rapport y'a jira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla o kɛra nka tolo n'i ye jateminɛ kɛ ma janto yɛrɛ la o kɔrɔcogo ka ɲi bamaciman ninnu maaw don minnu tɛ ɲinɛ fiyewu sabu u ka baara de don u tɛ ɲinɛ nka o kan ka dɔ de fara halisa min ye jamanadenw ani lakanabaw olu ka cɛsiri kan minnu bɛ kunnafoni di o n'o ye jamanadenw ye ani minnu yɛrɛ bɛ lakana sabati u ka lakana k'a jija kosɛbɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ nin jadiya wale ninnu na Mali kɔnɔna la sabu secrétaire général ka fɔ la hali n'a sɔrɔla dɔ kɔni bɔra la o man ka kɛ maaw k'u bolo jigin Isa Dambele ale ka fasiri don ale ye lesɔrɔ kelen na tolo ko samiɲɛ ale bɛ k'i sɛnsɛn ka na ni samiɲɛ dun bɛ ka na tolo dɔw bɛ jɔrɔ sabu sigida ninnu na i b'a sɔrɔ sigiyɔrɔ ɲuman tɛ dɔw sigi bɛ kɔdaw la walima dɔw sigi bɛ fo badawolow la sanji mana na ka ban a bɛ tiɲɛni kɛ tolo a jala k'a fɔ sigida dɔ bɛ Bamako yan ni o ye Bangoni Filabugu ye a yɔrɔ kofɔlen na maa caman de bɛ yen minnu y'u ka jɔyɔrɔ da kɛnɛ kan ka ban lesɔrɔ ka fɔ la olu kɔni sera u ma maa dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ kumana k'a jira k'a fɔ dɔ ko ale bɛ Bangoni na a bɛ san 25 bɔ a ko olu yɛrɛ mana kaba yɛrɛ fini ka ban walima ka hali fiɲɛ citɔ ye min b'a jira k'a fɔ nin sanji ko sanji tɛna na tolo u bɛ jɔyɔrɔ de daminɛ sabu olu sigimɛ yɔrɔ min na san mana na cogo o cogo tolo kabi u bɛ sɔmi ko san bɛ fɛ ka na wulikajɔ ani fɛɛrɛ u b'o tigɛ n'u bɛ si u ɲɛna walima n'u bɛ si k'u jɔ na o kɛ ka sababu kɛ u bɛ yɔrɔ min na sanji a mana na a bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ maa wɛrɛw minnu ni olu fana hakilila y'o ye Abdul Bamba ale ye réparateur ye a ko ale bɛ si min na bi ale yɛrɛ kaba ale njeni a fa fatura ale bɛ so min kɔnɔna la so in so ɲuman tɛ nka sanji mana na ka ban ale yɛrɛ u sigiyɔrɔ min na sigiyɔrɔ in yɛrɛ de u k'a bila k'a fɔ de k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ Bamako soko ma nɔgɔn walima k'a fɔ ni i halala dugukolo k'a fɔ i b'o bila ko recasement dan b'a yɛrɛ ye k'u bɛ taa so wɛrɛ d'i ma a laban i bolo bɛ bɔ a la olu kɔni b'a laɲini ka to u bɛ yɔrɔ min na sanji mana na cogo o cogo n'u bɛ fɛɛrɛ min tigɛ u k'o tigɛ nka olu bɛ min ɲini sigida ninnu mairies fɛ u ka se ka baara de kɛ walasa ji tɛmɛsira ninnu n'o ye collecteur ninnu ye ji ka se ka tɛmɛ commune 1 la mairie min bɛ yen nɔ Korofina mairie ko olu bɛ baara in kɛ san o san ji tɛmɛsira ninnu walasa ka se ka ɲama minnu bɛ bɔn caniveau ninnu kɔnɔ n'o ye pont ninnu ye kosɛbɛ ani ji tɛmɛsira ninnu ji kana se ka tɛmɛ Dawuda Sɛnpara ale yɛrɛ ka fɔ la ale de ka baara ɲɛsinnen don sigida jɛyali ma a ko san o san u bɛ nin baara in kɛ ji tɛmɛsira dɔw bɛ yen n'u k'a ma ko Cɛnkole a janya yɛrɛ mètre 3,100 ko san o san u kɔni b'o baara kɛ walasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na nka o n'a ta o ta tolo maa minnu bɛ yen n'u sigilen don kɔda ninnu na sanji kɔni mana toni ka ban min ye musokɔrɔba dɔ u k'a ma ko Ɲɛba Jara ale yɛrɛ ka fɔ la ale ni kɔ tɛ tɛmɛ hali mètre 3 kan o kɔni sigilen don kɔ kɔnɔ o bɛ kɔ kɔnɔ
mais ko cɛman jan dɛ a bɛ kɔ kɔnɔ tolo dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛla mais minnu fana bɛ taa u sigi jida ninnu na kosɛbɛ kɛ o fana ka fɔ u ye sa a tuma sera k'a lajɛ k'u yɛrɛ janya ji la walima samiyɛ fɛ u ka yɔrɔ wɛrɛw ka ɲiniw ye u bɛ se ka taa yɔrɔ minnu na kurusi ɲiginnen u ka fisa n'a jeninen dɛ kosɛbɛ kɛ i sigilen ji ka don i kunna ka tiɲɛni kɛ o fana ma nɔgɔn Amadu fɛɛrɛ de kan ka ɲini nin na mais ni k'a san sɔrɔ o san samiya ma se san o san an da bɛ nin kuma kelen in na wa san o san an bɛ jɔrɔ ni gɛlɛya min y'a la o gɛlɛya kelen bɛ a bɛ bɔ a la o b'a yira k'a fɔ ka kala ye k'i ɲɛ turu a la kosɛbɛ kɛ kabini samiya ma se fɛɛrɛ ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɔnɔdenw ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛmaaw ma ka fɛɛrɛ ɲini maa minnu n'u sigiyɔrɔw bɛnbɛn nin yɔrɔ ninnu ma fɛɛrɛ ka ɲini u ka bɔ yen. I b'a dɔn Tolo ne kɔni hakili la Bamako tɛ se ka dilan bilen o. A bɛ gɛlɛya dɛ. Ne kɔni ma d'a la Bamako tɛ se ka dilan bilen o. A ka gɛlɛn. A tɛ se o kosɛbɛ parce que faama ninnu bɛ kuma fɔ a tɛ kɛ kuma bɛ fɔ a tɛ kɛ kuma bɛ fɔ a tɛ kɛ san o san ji bɛ na a bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ musokɔrɔba min yɛrɛ ka kuma ye nin ye fasiri an bɛ don a kɔnɔna la n'o ye Ɲɛba Jara ye a ko ale mɔdenni san 2013 waati ko sanji dɔ nana olu kɔni y'u jɔ de ka den tatɔ la ji la sanji nana a taara n'a ye Allahu akbar i ye nin k'a jira k'a fɔ sanji min na samiyɛ min na a bɛ na météo maaw dun ye kangari da u ko ɲina y'a fɔ dɛ Tolo ko ɲina sanji bɛ na caya kosɛbɛ u bɛ maa lasɔmi ni maa minnu bɛ jida la k'a lajɛ u k'u yɔrɔ janya walima sigidala mairie ninnu k'a lajɛ caniveau ninnu k'a bɔ hali n'a bɔra Tolo ji a bɛ tiɲɛni kɛ kɔni fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ yen halisa u ka dɔ fara a kan kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ sɔgɔmada in na lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana indicateur kumana bi Tolo a jiralen bɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ malidenw a k'u sigilen don ka Asimi Goyita kɔnɔ ani Choguel Kokala Mayiga munna u sigin bɛ k'u kɔnɔ yɔrɔ sariya sunba de ni yamaruya di ko ni i kɛra Mali faama ye ka ban walima jɔyɔrɔ bɛ jɔyɔrɔ la n'i y'o sɔrɔ ka kan i bolofɛnw i ka o jira jamanadenw na yanni ka baara daminɛ maa minnu bɛ yen bi ni olu jamana marabaa kuraw don ni o ye premier ministre ye ani jamanakuntigi hali n'a sɔrɔ gouvernement ma sigi fɔlɔ ko min bɛ tali kɛ Asimi Goyita colonel Asimi Goyita yɔrɔ ale ye kalenka siɲɛ kɛ don min na hali n'a sɔrɔla a ye laseli kɛ k'a fɔ jamana nafolo kasabi min bɛ don jamana ɲɛmaayaso la k'a bɛ dɔ bɔ a la n'i y'a tila 3 ye k'a bɛ 2 bɔ a la k'o don dawɛrɛw fɛ minnu bɛ se ka nafa ɲɛ jamana ye nka o kuma fɔra tɛgɛrɛ kɔni warawara la mɔgɔw nisɔndiyara nka min y'a la ko la jagoyalama yɔrɔ yɛrɛ ye fasiri ka kuma la o ye k'a fɔ ni u ye baara daminɛ Choguel Kokala Mayiga ale sugandira a kɛra premier ministre ye min bɛ tali kɛ Asimi Goyita ale yɛrɛ kɛra jamanakuntigi ye bololafɛnw k'u ka o jira jamanadenw na i n'a fɔ Musa Mara o ka misali ta o kan yɔrɔ ale na waati ale fana y'a kɛ nin cogoya la k'a jira k'a fɔ an b'o de lahalaya la bi jamanadenw kɔni sigin bɛ k'u kɔnɔ l'indicateur ka kuma don an ka kuma tɛ kunnafoni bɛ bila nin kan yan kunnafoni lasera Amadu Jalo fɛ Amadu Tolo ale tun bɛ yan Bukari Tarawele Garan bɛ yen ni Ala sɔnna sini min sɔnna gafe kuraw bɛ bɔ an b'o lakale lamɛnbaaw ye Ala ka tile hɛrɛ caya aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la